Excellence, merci d'accepter de nous accorder cette Auniche interview. anga wele jabila. Mamadou Kiari Lima Tingiri. Auye Niger kad la sigi denye États-Unis. Yala a akilna yemuye Niger bilamanka. Comment est-ce que vous suivez la situation dans votre pays, le Niger, à partir d'ici, Washington? Comme vous pouvez l'imaginer, avec beaucoup de tristesse. Dusuka silendo ina fo au silendo na chogomina. Niger mankani ni. Sorasi munu kanga ka jamana nyema ere kolosi. Olu ere de anyini kolube danski aka fangala. Fo site se ka soro ka ni fanga dafili akilina koni jukoroma dondo. Wa kololo obena boyan kosebe anga jamana donika. Ode be kan dusuka si. Beaucoup de tristesse. Vous avez des nouvelles du président Yala jamana nyema Bazoum ani maamile lon kibariau baubuluwa. qui sont détenus? Le président Bazoum, Mohamed Bazoum, Jamana nyema ka kene akili sigilendo wa basi fositala. Confiant, il se porte bien. Alors, la CEDEAO a donné une semaine au CEDEAO e doko kunkelendi fanga dafili loma. Yala akilna yemuye okoka. Ani awa fe kele fere do kabila senkawa. Êtes-vous pour une intervention militaire régionale? Ma position est la suivante. J'approuve toutes les résolutions. Mais CEDEAO ka latken jukoroma dondo ne fe ankan ka beje fanga de sankorota janko kun jonjon fosite ni fanga d'Afrique la. Une fois encore, Niger lakana koni o tumbala ka fusa ka taga la fe. situation sécuritaire chez Ka nous foko lakana balia beyi o te ne chen. se détériore pas. Ye jetke wole bingani fenfo inates synagoder o beya soro Mohamed Bazoum yera lete fangala. C'est avant Anga sorasiw yere olu tumbe u disi gosi ka fo ko anga barakelen ko ka fusa kosebe. Ko anga lakana fero kolu kayen kosebe ka teme an dafa jamano bela jiren taka. eux-mêmes. Ne yɛrɛ ni an ka sɔrɔsi ɲɛma dɔw tun ye ɲɔgɔn ye kɛ yan États-Unis a tɛ tɛmɛ tile 10 kan fo an tagara Pentagone na J'ai reçu ici ko an ka baara kɔni ko des ka hauts ɲi gradés. Niger bɛjɛ fanga Nous avons été o kan ka ka sankɔrɔta au wa Pentagone. jamanadenw ka laɲini o de kan ka labato Fier de dire ni fanga dafiri hakilina o tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamanadenw ka hakilina que nous sommes le kalata sira fɛ k'o lagosi nin ye o de ye C'est une démocratie. jamanadenw olu de ye jamana jɔ C'est sen ye important de respecter wa le vote des gens. a tɛ bɛn mɔgɔ wɛrɛ ka fanga ta ten Tentative de putsch, jamanadenw olu de bɛ fanga di mɔgɔ ma u bɛ mun sugandi kalata sira fɛ pour le suffrage Mohamed Bazoum transparent. pardon C'est Mohamed le Bazoum président ale ta kɛra Mohamed ten Bazoum. Il a wa été élu mɔgɔ si tɛ se par k'o des sɔsɔ élections dont personne- u kan ka Mohamed Bazoum labila les a résultats. ka taa ɲɛ ni a ka fanga ye Mohamed Bazoum est le président légitime de la République du Niger. Au lieu de le prendre en otage, ils doivent le libérer, laisser nos institutions et notre démocratie sur son cours. Alors, supportez-vous Yala abe soutenez-vous, CEDEAO ka kele fere nunu l'action jukoroma dondo wa. militaire de la CEDEAO? Ce que je soutiens, c'est d'éviter des souffrances à notre population. ne t'a fɛ tɔɔrɔ fosi ka se jamanadenw ma D'éviter que n t'a fɛ ɲangili kɔlɔlɔ o ka bonya jamanadenw kan o dun de b'a la ka kɛ Niger avant que les an ni maa dɔw kumana encore plus graves malo yɛrɛ o sɔngɔ kɔni o gɛlɛyara kosɛbɛ nos populations. wa o kɔlɔlɔ o bɛ se jamanadenw kan La ni ko bɛɛ lajɛlen kɔni o dulonnen bɛ sɔrɔsiw de la o de kosɔn u kan ka fɛɛrɛ tigɛ ka fanga o lasigi jamana marabaaw ma i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na Ils doivent faire ce qu'ils savent, rendre le pouvoir aux autorités légitimes. Excellence, vous ne craignez pas un enlisement? Yala Mali asiranin tɛ nin ko in kana juguya ka taa fɛ wa. Sabula Mali ni Burkina y'a yira k'u bɛ fanga dafirila nunu dɛmɛ. pouvoir au Niger. Vous ne craignez pas un enlisement? Enlisement, je ne vois pas de raison de craindre. sabula i n'a fɔ Nigeria jamana ɲɛma y'a lase cogo min na ka kɛlɛbaga CEDEAO ma o kɔni o ye fa de ye an ka dancɛw minnu bɛ Niger ani Nigeria cɛ u bɛ taa fo kilomɛtiri 1000 na wa Niger ani Nigeria kɔni olu tin donnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ Niger duguladen dɔw yɛrɛ tun ye kɛlɛ kɛ Nigeria kɛrɛnkɛrɛnya la Biafra kɛlɛ tuma yani Mali ani Burkina Faso ka kuma tan u k'u jija fɔlɔ ka dan sigi jatigɛwale kuluw la u ka jamanaw kɔnɔ La leçon aux gens. Voilà ce que je réponds. Alors, dernière question, Excellence.
Yala an États-Unis be kuma wa aw hakilina ye mun ye u ka baara kan? Comment appréciez-vous la position de Washington? La position de Washington, elle est claire. Ils l'ont exprimé. États-Unis hakilina jɛlen don. U y'a lase ka diya ka fɔ ko ni Mohamed Bazoum yɛrɛ kumana. Plus d'une fois avec le président Bazoum. Il a lui-même dit, regarde, allez sur le site du département. Ni ko in taara ɲɛ, a bɛ sɔn ka dan sigi États-Unis ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen la Niger ma. MCC o fana o nafa ka bon kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ani ji sɔrɔli sabatili kow la. Dan bɛna sigi o fana la ani dan bɛ sigi USAID ka baaraw bɛɛ lajɛlen na. MCC bɛ taga fo dolari wari miliyɔn 400 na. USAID o bɛ taga fo dolari wari miliyɔn 300 la. Lakana ko ta fan fɛ, États-Unis olu bɛ kalan fana di an ka sɔrɔsiw ma, bɛ marifa ani kunnafoniw fana di an ma. Yala ni ko waleyali kɔni o nafa ye jumɛn ye sisan? Kɛrɛnkɛrɛnnen la, o bɛɛ lajɛlen jɔ fanga dafiri sira fɛ. Des acquis chèrement payés par notre pays. Yala a dalen don a la ko Mohamed Bazoum bɛ segin ka na Niger kunna wa? J'ai plus qu'espoir, j'ai une conviction. Les officiers qui sont engagés dans cette aventure doivent se... Ne dalen bɛ o la. O de kan ka kɛ wa sɔrɔsiw minnu bɛɛ olu kan ka dan sigi nin ko la. Et pour nos pays et pour nos populations. Voilà ce que je veux. I ni ce kosɛbɛ. N b'aw fo. Je vous remercie.